octobre kalo tile 7 san 2025 lakananko ani tajiko olu dorogolen no ɲɔgɔn na. Bamakɔ kunun ko a ko ma dogo maa si la ani sɔgɔmada in na fana maa caman bɛ k'i ka moto kolongolo. Waleya mun kɛra an sera ka taa kɛnɛ kan ka min ye an nana o fɔ aw ɲɛna. CNT ale ka session min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko octobre ni dɔw b'a fɔ ma ko session budgétaire o daminɛna kunun ko baara in a ɲɛmaaya a tun bɛ CNT yɛrɛ ɲɛmaa bolo n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye. A ɲɔgɔnna minnu bɛ AES jamanaw na Burkina ni Niger olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ani premier ministre ni gouvernement ni maa ma falen minnu b'an ka jamana kɔnɔ. Gao école karamɔgɔw dɔgɔkun kelen baara bila k'olu tɔgɔ tununnen don musaka ma sɔrɔ min ye gouvernement ye a y'olu ta maa fictif fɛ o la sa olu kɔni ko sa ko olu tɛ nana baara kɛ ko n'a ma ɲɛ min kɔ fana u bɛ sɔn k'a lakurakuraya. CFA wari miliyɔn 77 o de donna minɛn na k'a di denmisɛnninw ma minnu ye kalandenw ye Gao mara Segu ale ni Bandiagara ni Moti ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na o waleya n'o fɔ. Maa 5 olu tora siraba ka kasara la k'u jeni fo ka t'u ban pewu kajolokaw fɛ yen min kɛr'o la n'o da aw tulo ka Bafulabe fana siraba ka kasara fana kɛra maa dɔw kɔni olu joginn'o la ka taa se maa 10 ma. Ale ni APDP maa minnu bɛ so bila luwanse la sa olu ka ko bɛ cogo min na APDP kan ka baara min kɛ o hukumu kɔnɔna na an nana ɲɛfɔli kɛ o fana na. Musow ka don min bɛ nin waati la n'a bɛ fɔ ma ko octobre rose ale baaraw kɛra kunungo cinquantenaire la min ye colonel major Assa Bajalo ye ale tun b'o kɛnɛ kan. Nin ye an donkan ye kɔkan kibaruya kelen min b'an bolo Burkina Faso olu ko UEMOA ɲɛmaaya dir'u ma ka sanga ni lasigɛ jɛrɛ min kɛra kunungo Dakarikaw fɛ yen. Sɔɔni sisan an bɛna n'a woloma a bɛ se k'a faamuya cogo min. Fala ni maa minɛ wara bɔra ka don i ni da cɛ i b'i ta kɛ Ala minɛ ye. Bi an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na waleya minnu bɛ sen na degun min bɛ sen na kɔnɔguwa min bɛ sen na ɲɛmaaw tun ye lasɔmini kɛ. N'i k'i b'i yɛrɛ ta n'i k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ a bɛ komi n'i b'a fɛ ka mugujalan k'i da fa a la fala ye ɲiginji ɲuman ka sɔrɔ i da dɛ n'o tɛ i ta a bɛ k'a ɲagama ye. Bi an bɛ dakun min kan jamanakuntigi tun ye min kɛ ka lasɔmili kɛ n'o ye terrorisme sɔrɔ ko ta nafanfɛla ye n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko terrorisme économique a kɛnɛ jɛra bɛɛ lajɛlen ye. Fala ye kunungo Bamakɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 15 waati o y'a sɔrɔ anw kun d'an bɛ denwuli la min ye an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ ye ale muso y'an sɔn denmuso an taar'o kundili la Fala ye. An segintɔ ka bɔ yen k'a daminɛ Badilabugu pɔn na ka na se f'an ka yan yɔrɔ la an balila ka mun ye maaw de bɛ ka firi station kan ka girin k'u senfa tewu budɔntigi garibubilanitigi bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sa a ye dɔ k'an kun. Maa minnu bɛ yen n'olu ko k'olu tɛ taji feere maa ma Fala ye butɔn na dɔw taar'u ka groupe ɲun ka na n'a ye a y'a ka nin kɔnɔ lala maa ti ko dɔ peut-être n'an sera an ka so an n'a yɛlɛma an yɛrɛ kun k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 la Fala ye anw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la a station bɛɛ lajɛlen kun falen don jamana tewu wa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma an y'an ka munumunu salo kun filanan an y'o daminɛ Fala ye k'a daminɛ Badilabugu pɔn jigiyɔrɔ n'an b'a fɔ ma ko pɔn des martyrs ka taa se a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Wara ka sirafara Fala ye station 67 an y'o de jate a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don nka mun de bɛ yen gasoil a b'a fɔ ma ko essence o tun bɛ min kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 3 kan. Fala ye kɛnɛ in kan yan an bɛ Yara service maaw fo min ye Yara World maaw ye an b'olu fana fo. Station minnu bɛ yen n'an y'a ye n'u ye baara kɛ kunungo u ma sɔn ka yɛlɛ fo n'a kɛra waati min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bonya n'u ka station kɔnɔ u y'a datugu o ye Yara service maaw ye min bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan n'o ɲɛmaaya bɛ Abu Tarawele bolo an b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na Fala ye essence tun b'olu fɛ yen.
sura an ka munumunu salo kunfɔlɔ la n'o y'a sɔrɔ an y'a daminɛ yan ka taa fori wara ka sirafara la station 67 min n'an donn'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'o lajɛ Falaye fajirimajɛ waati an wulila k'an ɲɔgo tuguni Falaye nɛgɛ kanɲɛ 1 n'o ye 1h du matin ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 3 ma an ye bɔko sabanan kɛ k'a daminɛ o sira kelen fɛ Falaye an y'a ye dɔw ko essence t'u fɛ ngo tun bɛ k'a feere surɔ fajirida in na an y'an yɛrɛ ɲininka mun bɛ se ka na ni nin ye munna mɔgɔw girinna kununko tilegan fɛ ka taa suru station kan i ko jatigɛ ko i ko damatɛmɛ ko i ko wɛrɛ min bɛ yen n'o ɲanama deli ka kɛ butelinitigi minnu bɛ taji feere Falaye olu dɔw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ u fana ye taji feereli jɔ pewu hali waati dɔ la yara service b'an kɛrɛfɛ yan olu fana ye da tugu sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana nka Falaye station minnu bɛ yen n'an donn'u kɔnɔ n'o ye station belebelebaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye gorobaraw wele ka na jɔ u ka yɔrɔ la maa ti ko cogo dɔ peut-être an bɛ ka gasoil ni min fana feere 5 naani jukɔrɔji an kana to o la an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ station caman bɛ yen u banna su kɔnɔna ni tile kɔnɔna na min ye essence k'a feere nka su araba kunjo waati maa caman taar'i kɔngɔn fa o la an b'a ɲini jamana gouvernement fɛ nin ko min filɛ senna nin ye Bamakɔ ani an ka sigidaw la u ka wuli k'u jɔ u ka mun kɛ fɔlɔ taji feere yɔrɔ ninnu u yɛrɛ ka don u kɔnɔ ka t'u jateminɛ anw ta ye ɲɛjɛlana yeli ye Falaye minɛn b'olu bolo dingɛ min b'u bolo n'u ka station carburant bɛ k'a kɔnɔ u bɛ se k'olu kimɛ citerne minnu jɔlen don ni fɛn b'a kɔnɔ ni fɛn t'a kɔnɔ olu bɛ se k'o dɔn anw kɔni y'a ye an ɲɛna de Falaye anw ti technicien ye an yamaruyalen tɛ ka fɛn kɛ an kɔni dan ye k'a fɔ mɔgɔw ye ayiwa an ye kunnafonidila ye se min b'an ye n'u sɔnna o don n'u ma sɔn ayiwa gorobaraw tun bɛ se k'an cɛ ka taa an gɛrɛ fo yɔrɔ jan dɛ parce que an ma min faamu kununko tile fɛ Bamakɔkaw ka girin ka wuli k'u ɲɛsin station ma nin ye maaw dabali ban dɛ ko min don kɔni a kan ka ɲɛɲini a kan ka sɛgɛsɛgɛ sabula waati kelen fana fɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ baara min tun bɛ ka tugu a nɔfɛ kunnafonidiko ta nasira la o ma dogo maa la maa dɔw yɛrɛ y'u ci bɛɛ lajɛlen bila sa k'u sigi o lɛrɛgutigɛ la dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka motow ta ka yaala k'a fɔ mɔgɔw ye aw kana bɔ a y'aw ka motow to so min ye taji tɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'i ye nin waleya bɛɛ jateminɛ ka fara nin kunnafonidi ni nin ko min tugura nin kɔ i b'i yɛrɛ ɲininka mun bɛ nin ko in kɔfɛ nka Falaye ala bɛ tiɲɛ de fɛ ne ye station minnu kɔni ye surɔ min b'u bolo u y'o feere 1h du matin ka se 3h du matin ma n bɔlen tuguni minnu tun ko essence t'u fɛ yen n ye mɔgɔw ye u bɛ ka essence ta dɔw fɛ yen Falaye o de la n ko gouvernement ka bɔ ale n'a ka techniciens a n'a ka baarakɛlaw n'o tɛ hali sɔgɔmada in na yara mɔgɔw bɛ k'a feere u bɛ ka gasoil feere cogo min u bɛ ka essence feere ten an kana bɛɛ lajɛlen bugɔ ni bere kelen ye dɔw fana y'a yira n na k'a fɔ olu tun bɛ ka feereli kɛ dɛ nka ala ko tiɲɛ jama nana caya olu fɛ yen dɔw tun bɛ yen guntɛriw tun b'u bolo berew tun b'u bolo olu tɛ taji sannaw ye olu nana ka na u ka yɔrɔ tiɲɛni ani ka na ko bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na gouvernement ka fɛɛrɛ fana tigɛ Falaye min ye n dabali ban nin bɛɛ la o de ye k'a fɔ anw caman n'an ɲɔgɔnnaw tun ko jɔn ko ala nin ye surɔ ye ni dugu jɛra an na taji sɔrɔ nka an y'an ka motow kolonkolon jani yɛrɛ tun tɛ 9h kɛ bi o ne sɔrɔla ka na kɛbajɔ la dɔrɔn n ko n ma sigi ten i kɛra alimami ye wa bɛ misiri wele de kɛ sa Falaye ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ citerne escorteli u k'a ta ba la hali bi an b'a fɔ u ti baara la dɛ u k'u cɛsiri min filɛ ka kɛ Bamakɔ nin ye ɲɛmaa minnu b'a ko kunna u ka bɔ u k'a ko ɲɛɲini Falaye kurantigɛ in taji ntanya in a kɔlɔlɔ bolila Yorosokaw fɛ yen kan Yoroso bi min ye taji ntanya ye baaraw a y'olu sulu sala maaw ka taa ni ka seginw a y'olu sulu sala min ye orobinɛjiw ye olu tɛ ka sɔrɔ k'a sababuya kɛ taji de bɛ kɛ olu ka foraziw la Falaye maa kelen kelen minnu bɛ yen ni kɛnyɛrɛ y'o don ni kɔlɔnbaw bɛ olu bolo maaw bɛ ka taa ji ta olu de fɛ yen min ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ kuran di Yoroso mara la n'o ye Yelenkura ye ale ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko taji dɛsɛlen don ko nka ko dugudenw k'u hakili latigɛ ko ni ala sɔnna a ma ko min ye taji ko ye ko a na basigi nka yan'o cɛ bi Falaye 550 taji n'i bɛ a sɔrɔ Yoroso a bɛ ka feere o de la bi o ye kununko ntɛnɛn ye dɛ wa min ye gasoil ye o tun bɛ 300 la
kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen duguden dɔw ye kunnafoni di an ma fala ye kunungo ka bɔ kɔlɔnjɛba ka taa kajana mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la min ye duguden dɔw ye sigana kelen d'u la k'u bɛ terrorisiw dogo ka so dɛ fala ye kunungo sɔgɔma mali wolomasiri tabaw olu ye citernunw dɛndɛn ka bɔ n'u ye kajana kana tɛmɛ min ye kɔlɔnjɛba fɛ zancɛbugu k'o tɛmɛ fala ye kana buguni ni tajiw ye kana olu citernunw jɔ langolo minnu kun segintɔ don dugu dɔw la kajana ni kɔlɔnjɛba ni ɲɔgɔn cɛ fala ye bin taara kɛ o citerni 2 kan k'o jeni wulikajɔ in kɛlen min ye wolomasiri tabaw ye u yɛrɛ y'u bila u fila ni dɛbɛ la fala ye u y'a ye k'a fɔ waleya min bɛ sen na olu ma se ka foyi faamu nin na u ye wulikajɔ kɛ o la o de la min ye armée ye ale ye communiqué kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wolomasiri tabaw ye gumuteli kɛ a yɔrɔ la o waati kelen kɔnɔna na bamanci jɛkulu ni ninjuga jɛkulu dɔw olu yera dogokaw fɛ yen buguni marabolo la fala ye maa minnu bɛ yen u y'a yira ko duguden dɔw bilalen n'u ɲɛ u bɛ ka sira yir'u la u kɔni y'u kunda buguni yan fan kan dogokaw ka kuma lasela an ye min sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ nka k'a bɛ n'a fɔ maa minnu don fala ye u bɛ yɛrɛ ɲini na han awɔ k'a dɔw ye yɛrɛ ɲininaw ye armée kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamacɔla ni walenkɛbaw ma wulikajɔ min ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a kibaruya di gosili a kɛra ni pankuru ye bamacɔla ni walenkɛbaw dogoyɔrɔ min bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci kɔlɔnjɛba ale marabolo kɔnɔna na sikaso région kɔnɔ sabula waleya in ye tali kɛ mun na fala ye bamaciwale ni walenkɛba ninnu filɛ nin ye u b'a fɛ ka jan de da sira ɲɛ sira min ni taji bɛ taa ta n'o ye ka na an ka jamana kɔnɔna na segukaw fɛ yen segu guvɛnɛri ale ye mɔnɔbɔ ko kura kɛ couvre-feu la fala ye n'o y'a sɔrɔ couvre-feu kun sigira sen kan juin kalo tɛmɛnen na segu y'a yira sa k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 ka taa se novembre kalo tile 2 ma tile 30 ko o na sigi sen kan wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna dɔgɔkun kɔnɔna fala an bɛ se ka mun fɔ o ye k'a fɔ sa bamaciwale ni walekɛbaw u bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na segu marabolo kɔnɔna ani tumutukaw fɛ yen armée ye wulikajɔ baw kɛ wulikajɔ minnu n'olu kɛra ni pankuru ye ka bamaciwale ni walekɛbaw k'u kɔni dan sigi u ka ko la yɔrɔ caman kibaruyaw y'a yira sa ko n'a ta bɛɛ fala ye dugu min bɛ marakala masurunan na n'o ye berema wɛrɛ ye ko min ye bamaciwale ni walekɛbaw ye u kɔni taara don dugu in kɔnɔ min ye mugu ye u y'o ci maa 15 dugudenw na u y'o bɔnɛ u ni na misiw ni bololaminɛn dɔw u y'olu ta ndaraki dugudenw na ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'o ye o sibiri kelen in na wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ tumutu marabolo la ka gosili 2 kɛ min ye mɔbili dɔw n'o ye sɔrasi mɔbili dɔw ye o kun dugulen don dugu min kɔnɔna sa o ye tinugumsa ye min ye bamaciwale ni wale minnu bɛ sa minɛn minnu tun b'u bolo armée ye ale ye dasiri ta ka ɲɛsin olu ma o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na o sibiri kelen kɔnɔna na sogolonkaw fɛ yen armée ye segu marabolo la ale ye bamaciwale ni walekɛbaw kɔni dasi min ye moto 20 k'o jeni terroriste 15 k'olu bɔnɛ u ni na minɛn min b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen kari sabula maa ninnu k'u dogolen don yiritu de kɔrɔla la yiritu kɔrɔla o de kɛlen n'u dogoyɔrɔ ye nin waati in na o tile kelen fana kɔnɔna na armée a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin tumutu ale tilebiyanfan ma wolomasiri tabaw taara sɔrɔ sa min ye maa dɔ bɛ yen ale kɔni kɛlen don ka min ye pick-up dɔ ka t'o dogo kungokolo fantanbada dɔ kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u y'o fana dasi ka t'o bɔ k'o bin k'o kari k'o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'a kɛ buguri ye wolomasiri tabaw tiɲɛ don nin waati in na fala ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana bɛ se ka basigi cogo min na kayi ni bamako ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati in na baara bɛ ka kɛ min ye tajiw ye ani minɛn wɛrɛ olu bɛ ka don nka fala ye ko jɔn ko ala maa ninnu k'u ma bolo jigin han donsolakaw ani dugudenw olu de filɛ nin sisan nin waati in na ka wulikajɔ k'o boloda yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na nin sira in fana kan n'i ye luluninkaw ta k'a lajɛ sikaso marabolo la min ye wolomasiri tabaw ye olu kun tɛ fan mun na dugudenw olu yɛrɛ y'u fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka bamaciwale ni walekɛbaw ka wulikajɔ dɔ bali wulikajɔ min n'a kɛra kɔkankali ye bamaciwale ni walekɛbaw bolo sabula u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko donso bɛ o marabolo kɔnɔna na armée ale b'o wulikajɔ kelen na nin waati in na an y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye pankuruw ye olu kɔni bɛ kabakolo la an ka jamana ale sikaso sira fɛ tajiw ni minɛn minnu kan ka don basigi ni lafiya kɔnɔna na k'u bɛ ka o baaraw kɛ o waleya kelen fana bɛ ɲoro mara la ani kayi mara la ni ala sɔnna ma min mana b'o la tile kɔnɔna na an na o da maaw olu tulo kan
dugutigi ni wari dafara e passe daka kasira dinama Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kalanko ta na sira fɛ fala ye min ye Gawo ekɔli karamɔgɔw ye olu ko nin ye tile 5 ye sa k'a daminɛ kunungo la ka taa bila juma nata la k'olu tɛna baara kɛ wa min a bɛ se ka lakurakuraya tuguni min ye nin heure 120 baarakɛbaliya in ye u ko sa ko a kɔni yamaruya taara u ka lajɛ senfɛ min kɛra karido Gawo ale bourse de travail la baarakɛla ninnu n'o ye ekɔli karamɔgɔw ye u ko ni ko ma ɲɛnabɔ n'u ka wariw ma sara u na to baarakɛbaliya la wa u y'a ɲini sa u ka tɔndenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Gawo fan 14 bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka waleya in k'a timɛ k'a se k'a kɛ cogo min na a ka se ka ɲɛ n'o ye baarabila ye Gawo ale ekɔliso kɔnɔna na segukaw fɛ yen donbolo kɛra denmisɛnninw ye se tɛ denmisɛnnin minnu ye yaasa ka se ka kalanta o nɔgɔya u bolo nka Segu marabolo dɔrɔn tɛ denmisɛnnin 14 328 olu de kɔni taara sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko minɛn minnu bɛ yen sa k'olu dɔrɔn tɛ ko ye fala ye wolosɛbɛn o dira maa 300 ɲɔgɔnna fana ma n'o ye denmisɛnninw ni wolosɛbɛn kun tɛ minnu na ka taa se ekɔliden minɛnw ma ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'u ka kalan kɛ maa 25 ekɔli karamɔgɔ la donbolo kɛra olu ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 4 ka taa se kalo tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra a don ye musaka bɛɛ lajɛlen sa o ye sefa wari miliyɔn 77 o de donna la sa Segu mara denmisɛnninw b'a la cogo min fala ye Moti bɛ a la Baɲangara Duwanza San ale ni Bamako yɛrɛ kɔnɔna maa bɛ yen ko y'a sigiyɔrɔ bila ni se tɛ olu ye baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye Ediko ye ale de y'i bolo don a jufa la yaasa ka se ka nin kɛ denmisɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna ka se ka to u fana ka nisɔndiya sɔrɔ n'u ka karamɔgɔw baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na Korokaw fɛ yen Burkinaka minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka na fala ye kura wɛrɛ nana far'u kan koyi maa 400 n'o ye du 400 ye olu nana ka bɔ Burkinakaw fɛ yen ka na fara kɔrɔlen ninnu kan u n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ni maa kura minnu nana sa kɛnɛ taara tigɛ u ye u ka se k'u sigiyɔrɔ minnu na min ye kɛnɛ kura in kɔni ye sa jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ maaw bisimilali hukumu kɔnɔna minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu kɔni y'a jira sa ko cɛ ni muso ni denmisɛn minnu bɛ nin ko in na k'u bɛɛ lajɛlen bolila ka b'u ka jamana kɔnɔ wa u ni bololaminɛn foyi mana koyi tɛgɛlankolon min ye degun ye o b'u kan guwaba kɔni jɔra sa yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka kow kɛ o kɔnɔna na yen ani k'u kun dogo yɔrɔ kɛ yen ye waleya in kɔni ɲɛna sabula min ye dugudenw ye olu y'a jira sa k'a fɔ ko na kɛ u ma sigiyɔrɔ ye nka bi Koro yɛrɛ kan ka maa hakɛ min bisimila a tɛmɛn'o kan pewu o la sa nin yɔrɔ min filɛ nin n'o dir'u ma k'u k'u wasa don o la maa min bɛ bisimilali kɛ sa n'o ye Mikaɛlu Ganame ye dɔngɔnɔ ale y'a jira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ma deli ka nin yɔrɔ in ɲɔgɔnna ye koyi ko nin yɔrɔ kura ye yɔrɔ kura ye yɔrɔ min dira sa n'u bɛ se ka ninnu latanga ye a ko dɔw bɛ u la olu kɔni bananen don dɔgɔtɔrɔso a n'o yɔrɔ ka jan baloko ka gɛlɛ ji sanuman fana sɔrɔli o gɛlɛyalen don yɔrɔ in na kosɛbɛ ko a kan ka lajɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ninnu dɛmɛ u ka se ka na u ma sabula dɔw b'a la fana olu fana sɛgɛnnen don Burkinaka ninnu kɔni nana u tɛgɛlankolon bi na degun fana bɛ ka fara a kan a bɛɛ lajɛlen y'i senfa de ko ye fala ye mobili ma sɔrɔ ka taa u bɛ se Koro waati min o b'a sɔrɔ u sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛnna nka n'o y'a sɔrɔ lakana kɔni bɛ u bolo Koro a ka d'u ye sa u ka denw bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na jamana ɲɛmaaw ka se ka u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na cogo min na ka se ka lafiya n'u ye baaraw ye u bɛ se k'olu fana kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen balo di o kɛra ye
ka ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ sa n'o olu kɔni ji sanji ye tiɲɛni kɛ maa minnu kun guwa 90 ɲinan sanji ye tiɲɛni kɛ minnu kun o guwa 90 donbolo kɛra olu ye balo o bɛ a la min ye kucalakaw fɛ sa Lions Club ko ale de kɔni ye wari in di yaasa nin baara in ka se ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kunbɛnli o hukumu kɔnɔna na min ye waleya in ye sa direction de développement social ale de kɔni y'a sigi sen kan kucalakaw fɛ yen Bafulabekaw fɛ yen min ye mobili dɔ ye Fala ye ale ye sira bila koyi duguta mobili fitininin don ale kɔni kun bɔra Kayikaw fɛ yen k'i kunda Bafulabe kan waleya in kɛra kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 19 waati u b'a fɔ ba min masa ko tintila o masuruna na seerew y'a yira sa kɔni ko mobili kɔni ye sira de bila pewu ka taa don ŋaɲa kɔnɔna na ka t'i fereke ŋaɲaw la ye ka t'i firi a kɔ ka kaki a firilen maa caman maa tan ɲɔgɔnna o joginna 2 olu ta ka jugu kosɛbɛ u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la accident in kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o tun bɛ ka mobili boli a ko ale tuma min na ale bɛ sira kan a bɛ ka taa pewu a bɛ ka sira minɛ n jɛgi ko dɔ sinna k'a ka moto fari minɛ ale ɲɛ kan ten moto fari min minɛna ale ɲɛ kan dɛ o de kɛra tɛ ale yɛrɛ ye sira bila pewu ka taa Kajolokaw fɛ yen maa 5 olu de jenina sirabaga kasara dɔ senfɛ min ye cɛmanin 3 ni musomanin 2 ye olu kɔni fatura sibiri tɛmɛnen Kajolokaw fɛ yen Zegwa ni Kajolo ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa Kajolokaw fɛ yen mobili bɛ yen n'o ye Arafukati ye ale de kɔni filɛ nin sa ka na min ye camion citerne dɔ kɔfɛla k'o gosi ka taa firi ka taa minɛ a la maa minnu tun b'a kɔnɔ maa si ma se ka na u dɛmɛ k'u labɔ sabula nin waati in na basigibaliya o ɲɔ ɲɛlen don a kɛra maaw ɲɛna sa ko nin y'a ko daminɛnen bɛɛ taar'i bugi ka so kɔnɔ tasuma de filɛ nin sa ka nin funankɛni ninnu jeni fo ka t'u ban pewu min ye sapeur pompier maaw ka ɲɛmaa ye u y'a yira sa ko musomanin kelen fitinin kelen mobili kɔni o yarila ka bɔ a kɔnɔ ka taa o yɛrɛ kɔni bilama o bɛ furakɛlikɛyɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na urgence la Kajolokaw fɛ yen min ye waleya in ye a kɔni cɛ juguyara kosɛbɛ nka dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mobili a kɔni tun bɛ vitesse ba la o de nana ni nin waleya cɛjugu in ye an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen Sajola polisi ɲɛmaa n'o ye commissaire divisionnaire Fakama Sisogo ye ale ye tɛgɛ dara siganama ka siganama min n'u y'a minɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a yera waleya la waleya min ye maafa waleya ye koyi waleya in kɛra septembre kalo tile 19 nka kamalen tun bɛ ka ɲini dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Porokotokaw fɛ Sajola mara la kibaruyaw de nana di duguden dɔ fɛ sa min ma sɔn a tɛgɛ ka fɔ min ye Sajola polisiso brigade ye a nana koyi a ko ko maa bɛ yen k'a ye maa faa koyi maa in yɛrɛ tɔgɔ ye ko SD si san 27 ko ale de kɛra maa dɔ sata ye ni muru ye waleya in yɛrɛ kɛra cogo di a yirala sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ n'o ye Sajola brigade ye Fakama ka maaw olu ye wulikajɔ min kɛ Sajola a ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen n'o ye SD san 27 ale ni DD san 26 olu de kɔni tun bɛ kɛlɛ la sa damandigɛ dɔ nɔfɛ damandigɛ in kuma nana gan waati min o y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni u minen don kosɛbɛ sabula ko tun bɛ baara dɔ de kɔnɔna na u tun kɛlen don ka taa ji min ta ye o hɔngɔɲɔgɔn in senfɛ sa a na kɛ SD ale de kɔni filɛ sa k'a ka tɔgɔlamuru bɔ k'o kɛ ka kamalen k'o suwa ka taa kɛ o sata ye o la sa min ye maa kofɔlen in ye ale de kɔni welela sa k'a bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen waleya in a bɛ tali kɛ polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ka kɛ ni contrôleur général de police Yusu Kone ale ka laɲini ye min bɛ baara kɛ ministre de la sécurité n'o ye Dawudu ye ale ka yamaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na commissaire min bɛ yen n'o bɛ Sajola sa n'o ye Fakama ye ale kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa ka kɛ ni directeur régional min bɛ polisi kunna bi Kayikaw fɛ yen Tapa Jalo Tapa Uri k'an b'a fana fo sabula cɛdenw ni kura fiyɛr'u la kabini ale kɔni tunna Kayikaw fɛ yen baara taabolo basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na polisilakaw ni finitigilakaw k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma dugudenw ka kibaruya ɲuman d'u ma yaasa baara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o ye u ka laɲini ye an bɛ to Kayi mara kɔnɔna na Fala ye ninnu ka dugu ni Kɛbaw ka dugu aw kɛra réserve kuma jumɛn ne b'i disi gosi i Kayi la e bɛ se ka bɔ Kayi la cogo di n'i y'a kɛ tan an b'a se k'a nɔ la sisan Kitamɛri n'o ye Paulo ye an b'a fɔ yan a fana bɛ cɛsiri ni baara min na n'Ala sɔnna a ma ni samiya jɔra ni attaques banna a b'an ye Paulo ni kow basigira i b'an ye i y'a mɛn anw kɛra Bamakɔkaw ye Kayikaw fɛ yen Fala ye san musaka n'o ye san wɛrɛ musaka ye conseil régional ale y'o bɔ k'o bin min ye san wɛrɛ Kayi musaka min kan ka dun
bɛɛ lajɛlen nana sa ka na i hakilina di dugudenw olu bɛɛ lajɛlen welelen don yaasa baara ka se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la mun ni mun bɛ don an bɛ mun ni mun kɛ mun taa yiriwali sira fɛ mun taa yɔrɔjɔ sira fɛ an ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye lakana wa yiriwali wa sojɔ de nin na sa dugudenw kafotigiw musokuntigiw ni kamalenkuntigiw bɛɛ lajɛlen nana tile kelen kɔnɔna na sa min ye sɛbɛn kɔni a bɛ u bolo u bɛ k'a fɛsɛfɛsɛ min bɛ se ka don min bɛ se ka bɔ yanni a ka ta ka kɛ sariya sɛbɛn ye fala ye sɔgɔmada in na an b'i balimakɛ fo han n'o ye Simo Keyita ye Simo Keyita e t'a dɔn wa i bɛ CTDEC kɔni dɔn CTDEC bɛ yɔrɔ jumɛn ale de ye CTDEC directeur ye commandant bi a kɛra colonel ye fala ye ni Simo ye min f'i ɲɛna wolosɛbɛnko la taa n'a ko nin nina in nin papier man ɲi hali ni juge y'a dilan a man ɲi de wa ni Simo ko min tɛ ɲɛna n ko n'i bɛ fɛ ka Mali wolosɛbɛnko gundo n'a ko bɛɛ dɔn taa Simo fɛ yen donc an b'a fo a ka tilennenya ka danaya a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri CTDEC kɔnɔna na an b'a fɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ɲɛna sa ko félicitations colonel Jala ko a sɔrɔli diyara an ye a bɛnna an ma fala ye a b'a fɔ min ma ko session d'octobre CNT kɔnɔna na n'u b'a fɔ fana ko session budgétaire tile 75 min dira CNT maaw ma a baara daminɛna kunungo ntɛnɛn n'o ye octobre kalo tile 6 ye min ye nin session ye ale ordinaire ye extraordinaire tɛ fiyewu lawulilen tɛ nin ye laada ye min ye sariyakisɛ minnu bɛ yen u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye san o san yanni san ka ban CNT ni olu ye wasabulon maaw ye olu kan ka jɛɛrɛ kɛ ka san musaka k'a fɛsɛfɛsɛ colonel k'a fɔ général de corps d'armée Maliki Jaw CNT ɲɛmaaya tun b'ale bolo ale bɛ kɛnɛ kan premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye maa minnu bɛ yen sisan n'olu ye lasigidenw ye an ka jamana kɔnɔ olu tun bɛ yen CNT cɛden n'a musoman bɛɛ lajɛlen bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen ka fara sa maa welelenw kan minnu bɔra AES jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye docteur Mahamadu Aruna Jingare ka bɔ Niger kaw fɛ yen ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Burkina Faso olu ka wasabulon dangan o de tun bɛ yen n'o ye Dafidi David Lompo ye ale ye dangan ye ale de tun bɛ kɛnɛ kan yen ka fara maa mafalenw bɛɛ lajɛlen kan sa min ye kumaw daminɛw la honorable Mahamadu Aruna Jingare ale ni David Lompo olu kɔni ye kuma ta sa Mali ni Burkina ni Niger ka bolo di ɲɔgɔn ma waliya min don ni bila ko tɛ u y'u da don o la bɛn ni kelenya sinsin ni cɛfɔ ni kan bɛ jamanadenw ka lajɛlen ka kɛ kelen ka jamana jɔ min ye waliya cɛɲu ka se ka yɛlɛma hɔrɔnya k'olu sinsin cogo min danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na ɲɛta ko o baaraw ka kumaw ye tali kɛ o la Maliki Jaw ale ye foli ni tanu ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma premier ministre a y'a fo a ka baaraw la kuma tɛ nin waati in na u ni CNT bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara minnu kɛ a ye premier ministre fo a bɔra kɔsa in na ka taali minnu kɛ Nations Unies ale ka jɛrɛ 80 kɛnɛ kan ni a taara Mali kunnawolo ka Mali jɔyɔrɔ fa wa ni AES jamanaw bɛɛ lajɛlen a kɛra olu minnu ka kumatigiw ye ko a b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na yɛlɛma min bolodalen don n'o kan ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ k'o bɛ sen na Maliki Jaw a ye foli ni tanu fana kɛ ka ɲɛsin jamana ma sabula min ye 22 septembre ɲɛnajɛ o kɛcogo ɲɛna cogo min na a ye foli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye mawuludu fana ko k'o fana kɛra nimisiwasa kɔnɔna na an ka juraw n'o ye opérateur économique ye kuma tɛ nin waati in na minnu ka minɛnw bɛ ka tiɲɛ Bamajɔlɔ ni Wale kɛbaw fɛ a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma armée ka bonya belebeleba kɛ o ye ani AES wolomasiri tabaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka ɲɛsin Bamajɔlɔ ni Wale kɛli ma Maliki Jaw ko ni min daminɛtɔ filɛ nin ye nin ye waatiba de ye san kɔnɔna na olu ka baara kɛcogo la k'olu tun bɛ balagatu o dɔ la n'o ye session extraordinaire ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa nin kɔni ye ordinaire ye tile 75 dilen n'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa san musaka n'o ye san wɛrɛ ta ye u kan k'o baara min kɛ a y'a ɲini wasadenw fɛ u k'u jija u ka ye kɛnɛ kan u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na an ka jamana bɛ dabulu na bi Maliki Jaw ka kuma ye tali kɛ o la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa yaasa ka se ka baara kɛ olu yɛrɛ minnu ye furancɛla fanga wasadenw ye fala ye ko min ye waati min na u tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u ma daga sunɔgɔ kɛ koyi u taara yɔrɔ caman u ye munumunu salow kɛ min ye Mali ka jɔyɔrɔ fa yɔrɔ caman ɲinan ta in sa min ye san wɛrɛ musaka ye a baara kan ka kɛ cogo min na sariya ko ta nasira fɛ marabolo ko ta nasira fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ni jamanadenw ka hakɛ ta nasira fɛ ka se ka siniɲɛsigi ɲuman sigi Maliki Jaw ye sinsin o kan a ko ko an faw an bɛnbaw
olu ye baara min kɛ ka jamana in bila yɔrɔ min an k'an jija a ka se ka se o yɔrɔ la Maliki Jaw ka kuma na fana a y'a yira bi k'a fɔ ko min ye maa kundama o tɛ se yɔrɔ min na i k'i jija i kumakan ka se ko b'a to i bɛ se sɔrɔ ko caman na bi Mali kɛlen don ka wulikajɔ minnu fɛn minnu boloda Asimi Goyita ka yamaruya kɔnɔna na k'o kan ka kɛ tare i ye a y'a yira fana gouvernement na a ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ nin waati in na yaasa tajiko mankan min filɛ nin ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min ko gouvernement k'i cɛsiri ka wulikajɔ kɛ maaw ka minɛnw bɛ se ka lakana cogo min na maaw n'u bolo minɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min Falaye yanni baara in ka daminɛ u ye taasibila kɛ maaw ye maa minnu n'olu fatura n'u tun bɛ CNT kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro dugutigi n'o o ye Jibril Jara ye an b'a fɔ sa ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Musoti ko la o mani muso u ka fo k'u waleɲuman dɔn Octobre kalo ye muso ka kalo fana do keba a bɛ fɔ ma sa ko Octobre rose manamani nin y'ale kalo sigilen ye musolakaw u ka nin dɔgɔkun kelen baara kurumo karili kɛnɛ ka place de cinquantenaire ka ɲɛsin NSUP ma musow bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye ministre n'o ye colonel major Assa Bajalo ye ale tun b'a kɛnɛ kan Madame Jara n'o o ye Jɛnɛbu ye ale fana tun bɛ yen ka taa fara musow minnu bɛ gouvernement kɔnɔna na Falaye u bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛ ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan muso jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ sa musow ka bana kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye cancer du col de l'utérus ye jɔn yɛrɛ sigikunba ye o min ye ani sina banaw o bɛɛ lajɛlen kɛlɛbaw olu tun bɛ kɛnɛ kan colonel major Assa Bajalo a ka kuma kɔnɔna na sa ko k'a bɛ musow fo wulikajɔ ni cɛsiri don o don timinandiya la guwadon na denbaya tali la ani ka se ka baaraw kɛ cogo min na k'olu sigi sen kan anw kɔkɛw k'an bɛ aw t'a la dɛ ne kɔkɛ de ko don aw ma kɔ fɔlɔ kuma tɛ ka kɛ aw sen t'a la Bajalo ko kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye k'a bɛ tali kɛ musow ka kɛnɛya la sabula ni muso man kɛnɛ du man kɛnɛ cɛ man kɛnɛ wa min ye denw ye olu fana bɛɛ lajɛlen bi bana a ko nin kɛnɛ in kan kunbɛli kan ka kɛ koyi sabula ni bana min filɛ nin ye Falaye n'o ye cancer du col de l'utérus ye ani sina bana ninnu musow bɛ se ka tanga ma nin waati in na o la sa fɛɛrɛ minnu sigira jamana kɔnɔ Assa Bajalo y'olu dɔw dantigɛ u ye tiɲɛ don sa bana in a ko kuma ka ca nka yaasa ka se ka nɔgɔya k'a ko la k'u ye cliniquew sigi sen kan minnu bɛna munumunu salo kɛ musolakaw k'u yɛrɛ lajɛ k'u farikolow lajɛ yaasa bana kunbɛn bɛ se ka kɛ cogo min na a ko fɛn o fɛn bɛ k'o kɔnɔna Falaye ko muso si kana dɔrɔmɛ kelen di maa ma k'a bɛɛ ye fu ye mɔbili ni bɛna na yaala ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ muso minnu bɛ yen ka se k'u lajɛ muso minnu yɛrɛ ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na o fana ye kuma ta koyi dɔw ko k'olu ta kɛra ɲɛbɛrɛ n t'a tɔgɔ di dugumɛnɛ siman k'o de y'olu kin k'a kɛra olu ɲɛna sa ko dugumɛnɛ siman no ja k'o tɛ ko ja ko cancer don o dɔw fana ko olu yɛrɛ tun bolo ko bon don sabula an fɛ yan kɔni n bona kɔni o de ka ca kosɛbɛ dɔw yɛrɛ ko k'olu sinamuso k'a na kɛ k'olu o tun ye guwa ta don min k'olu ta daminɛna Falaye muso kɔni bɛ se ka fɛn bɛɛ feere ka dɛsɛ a bolo fo n'a kɛra a sinamuso ye n'a taara n'a ye sugu la n'a ma sa a bɛ a juru don Falaye Segu n'an jigi dɔ kɔnɔna na an tun bɛ dumuni na u ye an ɲininka an bɛ boisson sugu jumɛn fɛ bɛɛ y'i ta fɔ ja muso sinamuso tɔgɔ de ko Fanta ko jugusago kelen ni ne ma ale sinamuso o de ye Fanta ye ko jugusago cɛ ko jugusago tɛ ale ko min fili bolo Assa Bajalo a ye kuma di musow fana ma Falaye muso minnu tun b'a kɛnɛ kan ye bɛɛ lajɛlen y'i dantigɛ kuma tɛ don in a tako 4nan de ye nin ye kɛnɛ in kan an bɛ kumaba fo
kumaba min bɛ baara kɛ Joliba TV la Fala ye kumaba min timina ka di kumaba min bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ale fana bɛ ka bilasirali kɛ nin ko in na kosɛbɛ kabini dɔgɔkun in yɛrɛ ma daminɛ dɔgɔkun in kalo in ma daminɛ a ye ɲɛfɔliw k'a la nin dɔgɔkun kelen ni nin kalo kelen in kɔnɔna na sa musolakaw kɔni aw kana aw dogo aw kana bana dogo a ye bɔ aw ka taa furakɛ yaasa aw ka se ka kɛnɛya anw fana ka se ka kɛnɛya o don dɛ cɛba n'a ma diya i bɛ dɔ ta de APDP ko yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ ko la pewu maa minnu bɛ n'olu bɛ so ta n'an b'a fɔ ma ko bayi i b'a dɔn n'i ye bayi kɔni kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko i bɛ so kɔnɔ n'a banna a bɛ k'i ta ye sɛbɛn min bɛ sigi o sen kan sa APDP ko ka ɲɛfɔli kɛ a la sarakisɛ min bɛ yen n'o y'o ko sigi sen kan baaraw bɛna tali kɛ o de la APDP kɔnɔna tile 5 min ye sɛbɛn 2000 o de bɛ u bolo k'a fɛsɛfɛsɛ Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka so jɔ min ye so ta sa n'u bɛ ka a sara juru la dɔɔni dɔɔni n'an b'a fɔ ma ko bayi o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Fala ye APDP jɔyɔrɔ ye min ye sarakisɛ ye min fɔ minisiriso min bɛ du ni dugudenw kunna ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan kabini mɛ kalo tile 21 san 2013 o kurakuralen min bɛ senna bi o b'a yamaruya APDP maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale ka sen don o la kuma tɛ nin duko ta nasira fɛ tile 5 in kɔnɔna sa min ye APDP ye ale bɛna sɛbɛn 2000 in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mun ni sariya bɛ taa sariya kan ka baara kɛ cogo di min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bayi la u kan ka n'u yɛrɛ kofɔ cogo di APDP kɔnɔna na baara ale bɛna kɛ ten cogo la tile 5 min ye Dr Mamudu Samaseku ye a y'a ɲini a ka maaw fɛ u ka nin baara in kɛ ni fɛsɛfɛsɛliba ye u k'a kɛ ni jateminɛba ye yaasa min ye maaw ka kofɔliw bɛna kɛ cogo min anw b'a la luwanse don wa ubiyɛn bayi de don u k'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ anw APDP yɛrɛ e ko yɔrɔ bɛ a tɛ don yɔrɔ min na sa Fala ye maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ yen Dr k'a fo min ye Yɔrɔ Sidibe ye ka taa se Bedi Jakite ma Aba Watara ani an yɛrɛ terikɛ Ba Ismail ale yɛrɛ kɔni nin jɛ in bɛ se ko caman na ja 22 don a fana ye photo ta koyi e y'a ye a ye photo caman ta a fana ka photo ninnu ka ɲi ani Marshal ta man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ten nka a fana ka photo ninnu ka ɲi n'an bɔra yen an bɛ taa kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen nka an bɛna Burukina kunkanko kuma de fɔ Fala ye min ye wɔlɔfɔw fɛ yen sa Abubakar Nakambo ni ale ye Burukinakaw ka sɔrɔ minisiri ye UEMOA minisiri minnu bɛ sɔrɔ ko kunna u y'o ɲɛmaya ta ka di ale ma kunun ko Dakarikaw fɛ yen lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛnɛ kan sa min ye u ka lajɛ ye u y'a jira sa ko wɔlɔfɔw fɛ yen kunun ko Burukinakaw u ka maa kofɔlen ni a kun fɔra ko ale kan ka bila Kɔdiwarikaw nɔ na u ye ale sugandi min ye UEMOA ye jamana 8 an dafɛ jamanaw la minnu ka wari yɛrɛ bɛnlen don CFA ma sa olu ka conseil de ministre a ɲɛmaya de kun kan ka di Burukinakaw ma nin waati in na waleya kɔni timɛna ka kɛ ni Jomayi Fayi ale ye kuma min fɔ ye min ye UEMOA jamanaw ye a yira sa k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye jamana 8 Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire Guinée Bissau Mali Niger Senegal Togo u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ communiqué min y'u ka ko kun cɛ sa u y'a jira sa k'a fɔ k'u ka baabu ye tali kɛ min na musakako min tɛmɛna salongo ta la an'u ka san wɛrɛ musakako bɛna kɛ cogo di yɛlɛmali minnu kan ka don ko in kɔnɔna na conseil n'o ye conseil de ministre président ye sa u jɛra n'a ye sa k'o ta k'o di min ye Abubakar Nakambo ma ale ka se ka baaraw kɛ i n'a fɔ a kun kɛra cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka na cogo min na dugudenw ka hakɛw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Burukinakaw ka ni maa mafalen in ye a y'a jira sa ko bɛn ni kelenya o bɛ sinsin cogo min baaraw ka se ka dɔ ka sɔrɔ baaraw ta ɲɛ kan min ye jamanadenw kuntilenna ka se ka lajɛ ka don sɛbɛnw kɔnɔna na o baara ka a nata n'o ye o sira fɛ lakana fana bɛ se ka sigi sen kan nin waati in na baara ka se ka kɛ cogo min na a ye dantigɛli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na n'i ye UEMOA ta k'a lajɛ Fala ye a sigira sen kan san 1994 san a sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan o kɛnɛ hukumu kelen fana kɔnɔna na nka a yira sa k'a fɔ a kɔni ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ musakako de kan ani sɔrɔko yiriwaliko ta nasiraw fɛ min ye jurutako la nasiraw fɛ a sɛbɛnyɔrɔ o ye BCEAO ye sabula musaka ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye CFA ye ale jabala ye yen ye min ye ɲɛmaaya in ye sa san fila don Kɔdiwarikaw olu kun ta banna pewu a kun kan ka latɛmɛ Burukina ma nka min ye waleyaw ye o tun ma sigi sen kelen kan nka nin y'a jira sa k'a fɔ ko min ye san 5 kɔni kɔnɔna na min ye Burukinakaw ye nin y'a san 5 ye u kun ye ko in ɲɛmaaya kɛ koyi u ka minisiri min bɛ yen n'o ye Lasene Kabore ale tun ye baara in kɛ yanni
ka se san 2020 waati ma fo kana se Côte d'Ivoire kaw olu ka maa min bɛ yen n'o semana n'o ye Adama Kulibali ye ale de y'a jɔyɔrɔ di bi min ye nakanbɔ ale ma kuma in a kun cayara han kɔsa in na a kuma kun cayara kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Fala ye UFOA yɔrɔ anw doncogo ɲɛna an ye 6 ni fu kɛ ni Libéria la an ye Libéria libéré ni 6 ni Fala ye groupe filanan kɔnɔna na min ye Mauritanie ye ale ye Laginɛ minɛ ka 1 ni fu k'o la han k'a fɔ Laginɛ sa kɛ Laginɛ de sera Mauritanie na 1 ani fu Laginɛ de sera Mauritanie na 1 ni fu Sierra Leone ale ni Senegal o da na kaki 1 ani 1 o kun ye bɔko fɔlɔ ye olu ka groupe kɔnɔna na an b'a yira la sa k'a fɔ min ye Kitakaw fɛ yen Keɲeba ale sera ka qualifier ka taga min ye gouverneur ka coupe demi-finale la han nin kɔni nin ti bɛn dɔbɔ yan sa nka a kɔni kɛra dɛ Keɲeba gouverneur ka coupe demi-finale ale taara o la sabula ale de kan ka to la min ye gouverneur Kayi gouverneur général de brigade Musa Sumare min ye Keɲebakaw ye u ye se sɔrɔ Kita de kan han dimanche tɛmɛnen a ko banna tiro bit la 4 ani 3 balontan banna fu ni fu la min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ sigira sen Kayi ale ligi o de fɛ a kɛ kun ye sa ka se ka dugudenw k'olu labɛn yaasa saison kura u bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na an b'an ka kuma kun cɛ ni min ye o ye k'a fɔ min ye maître Assane Bari ye ala kɔni ale ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 4 min ye maître Assane Bari ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ avocat ba don politique mɔgɔba fana don a ka janaja o kɛra kunungo an bɛ dugawu kɛ sa min ye Assane Bari ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80